do ye ɲininkali kɛ a bɛ daga mɔgɔ ka bagan kantigɛ ka janaba to i la baasi t'a la i bɛ se ka bagan kantigɛ ka janaba to i la baasi t'o la ɲininkali filanan bɛ kɛ min ye kunun ɲininkali min kɛra k'a fɔ yala akramakumullahu a b'a hakɛto n'i ye bogotigini ka bogotiginiya a furu don n'i y'a bogotiginiya wuli joli min bɛ bɔ o bɛ cogo di joli laada joli kiri t'a bolo bange joli kiri t'a bolo maana k'a to i la a tɛ salli bali a tɛ sun bali laada joli kiri t'a bolo bange joli kiri t'a bolo mais joli do joli min bɛ komi ni hadamaden ni jogira joli min bɛ bɔ ani o bɛɛ de kiri kelen ye n'a ka ca i b'a kɔ i kana salli n'a ye pour ka bɔ dɔɔnikibaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ la mais ni fitini do silamɛya sariya jɛra a kɔ hali ni n'a sallira baasi t'a la mais a bɔra yɔrɔ min kɔni n'a y'a sɔrɔ saliji b'i la a bɛ saliji tiɲɛ parce que ni fɛn bɔra ni bɔ yɔrɔ fila ɲɛfɛla ni kɔfɛla ni fɛn bɔra ni olu ye dɔrɔn n'a y'a sɔrɔ saliji b'i la saliji kɔni tiɲɛna i bɛ saliji kurakuraya mais joli in yɛrɛ n'a ka ca kana salli n'a ye a ko ka bɔ i yɛrɛ la pour ka bɔ dɔɔnikibaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ la parce que dɔɔnikibaw dɔ bɔra ni joli min ni hadamaden jogira joli min bɛ bɔ n'a cayara a sobilen don kana salli n'a ye ka to i yɛrɛ la kana salli la ka to i ka fini la dɔɔnikibaw dɔ bɔra fana joli min bɔ hadamaden yɛrɛ la cayara cogo o cogo a sobilen tɛ a tɛ salli tiɲɛ bon pour ka bɔ dɔɔnikibaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ la n'a ka ca a kɔ mais ne a ka dɔgɔ yafa kɛra o la hali ni n'o sallira fɛn tɛ ka salli la ani ɲininkali min bɛ tugu o la i y'a dɔn abijankaw ka ɲininkali dɔw bɛ yen u y'a vocali caman ci yɛrɛ ma ma sɔn ka ɲininkali jaabi o dɔw y'a ɲininka fana o dɔw ɲininkali fana kɔfɛ vocaliw nani ma mais vocalitigi ka vocali nana cogo min an b'a jaabi o cogo la o cogo ka ɲi olu ye forotigiw ye foro bɛ e bolo i ka sɛnɛ ma se foro in ma i t'a kɛ ka sɛnɛ wari ko bɛ e la fana i bɛ taa nafolotigi dɔ fɛ karisa ne mako bɛ nin wari hakɛ la a juru dɔnna n ka foro fure i ka sɛnɛ k'i nafa bɔ a la san 3 ni san 3 dafara i bɛ n ka foro sagi ma n b'i ka juru sara ou bien ni y'i ka juru sara i bɛ n ka foro sagi ma ale ye ɲininka nin cogo la nin jaabi cogo nin bɛ se ka jaabi ni ɲininkali Ibn Usaymin ɲininkara nin na fatawa nuru ala darb dɔw y'a ɲininka ni ɲininkali yɛrɛ la an ye forotigi de ma ko tɛ foro in na ka sɛnɛ mais nafoloko bɛ n na n bɛ taa setigi dɔ fɛ juru dɔ n na n ka foro filɛ n b'a d'i ma i bɛ sɛnɛ k'a la san 3 ni y'i ka juru sara i bɛ n ka foro sagi ma Ibn Usaymin ko a ko nin baara cogo min filɛ nin ye la yazuz a ko nin tɛ daga parce que nin ye de nafolotigi filɛ ka juru de don fanta in na juru min n'a ye nafa sama kana yɛrɛ ma kullu kharaj jarra nafwa fa huwa riba a ko dɔɔnikibaw ko juru dɔ ni e ye juru dɔ mɔgɔ la pour ka nafa dɔ de sama kana yɛrɛ ma o juru dɔ ye riba ye nin juru dɔ sugu nin tɛ bɛɛ riba de don a ko a misaliya bɛ komi sisan ni e nana se mɔgɔ ma ka wari kɛ ka wari dɔ sa o bɛ kɛ cogo di falen i ko karisa sefa wata mako bɛ sefa wata wa fula de bɛ n bolo sefa wata mais mako bɛ wata in 200 la sisan mais wata sefa in wata 200 di ne ma sa kɔfɛ ni ye ka wata in 200 sɔrɔ n bɛna d'i ma nin bɛ daga wa a bɛ daga nin ye sarafu de nin tɛ daga o haram riba b'a la a ko mais ni nana mɔgɔ ma sisan
karasa wata juru donnela ninyi ka watan soro mbena sara adagara wa madaga adagara wala ni ikoni foroi juru dira ema eye wori tabolo ni juru togode ka foroi ndama furo aka seneke afana jenanoye iribado parce que ni na politique fule ni emi ka foroi ndama le ka sene kan nafa sorala ate juru doila wala le ye juru doila munna aben nafa min soro foroi senenila donc ni nye kullu qardi jarra nafa fa huwa iriba ni nte daga de ni nye iriba atebbe har ko fe wuya nyininka ako yala ni arahanu tekelenye ko mumbe ni arahanu bonyogona mana ki ka forodi mugo ma garanti la oni nimbe bonyogona farago juma difference goni nyogonche ako ki ka forodi mugo ma garanti la difference memba ni ninche eyi ka foro mindi ewa ika jurmanti ma garanti la foro imbe etanya de la foro indira mi ma garanti la tesaka barashi kala ale ta koro de doro foro indira ma garanti la ni e ma sheka ka juru sara ika foro imbe fere aba ka juru haketa ka bola kita to sagima donc ale taye ni ye garanti bilala min ko ale taye munye doro ni karasa ma shekin ka juru sara doro na ka garanti fere kin ka juru bola garanti taye ninde me min fule ni nye iriba de atebbe islamia sariyala kullu qardi jarra nafa fa huwa iriba bo ko mo mi aw juru be nyon e ka wakelen ben ne na le ka wafula be ela e ka fo sisa e ka wafula min be ne la be wakelen dima nka wakelen min be la wona ke wafula na ye basiten ni nasar yalla basiten ni na parce que ka juru min ba e ka wakelen de bala e yen ni ndama doro ako wakelen faranden ka be ke wafula e basitola bo ko doko ni e nana e kera masibugo e mana e ya sura almamini jama donna salli kono enye e faraluka almami e tahya ke yoromi e ye tahya ka nofe me e ka tahya madafa almamu ye salamu bila ni e wulela to min bila ni ya sara tahya min madafa ibode dafa ube be tahya kura de kala e be tahya kura de kala tahya min madafa ite tugola ko dafa de ebe tahya kura de kala ika salli laba ye tahya min kala almami no feya yo keni almami tugunyonya de oyi soroni almami tugunyonya de adafare bolo abis ayi soroni almami tugunyonya de odi ato adola ebe tahya ke yorola yoro mintika tahya yoro yere me ebe tahya kalmami tugunyonya de koso wala o tahya dafare bolo o tahya madafare bolo o tahya kera almami tugunyonya de koso donc o yere ni min to bila ni ya saraibi ka tahya dafale ndeke salli cogo duma bo ko ambalma ke do ko abe do kanye ala kansara herala mba fo amina wala ka misluhu wala hu misluhu ndala delala ko nyona ka fanaye ko anye ciden ka salli cogo do fo ka fo lesirite wulula video do yu famu membe salli cogo juma fo ale ne nyana na ya sora ye direction famu salli cogo munun dagara o chaman de fora riyadi kono
salli cogo munum mani o fora salli cogo munum kanyi o fora wulude ne foyo asakasage katoma ko lamedro buganye kitabu min fo jilawli ifhami fi khairi salati wassalam ala khairi al-anam libul qayyim bul qayyim ye kitabu da folinde dilan ninka akato kitabu sa ko nyini salli cogo munum kanya abo soro kono ka soro deresula ado imamuna nawawi salli cogo munum kanya nya chaman fo ado bo ko adisa munun nana adisa chama nana choko chama na ni mogo ye salira misiri la ni be sigi misiri kono ka farra sali wore makono junubu ya fa sababu do ko junubu ba bola wa junubu atala de fiyon fe nana ni ko sugu ko abe junubu ya fa junubu misewu de kodo wode ya to ciden ko aljum'atu ila aljum'a wa ramadanu ila ramadan wal umratu ila al-umra wa salawatu al-khams mukaffiratu lima bainahunna iza istunubatil kaba'ir ciden ko jumani jumacce sungalo ni sungalocce alimura ni alimuracce farla salli duru ni nyogonce nunum be junubu misewu ya fa hada madenye ni yere korosi junubu bama donc ube junubu misewu de ya fa junubu bakoni ka ya fa ibe tubi ka bola de konnanja tubu ibe tubo la ode be junubu ba ya fa ko do ko salli wala ko fe ikanka duawu munun fo cikuru munun fo ikanka duawu munun fo tege korta balawa adoni ke bawo nyinin kara o kon ni na nyogona ni salli wala la sani salli ka jonni ko be do ko ki tege korta ni tege korta basitila parce que tege korta o kolla hala damado de do ni cida sabatira ya tege korta yoromi ni be do ki bi tege korta yi comme ni cide tumbe mimbari kan nabe sanji nyini do ke ka to mimbari ka ba tege korta bi tege korta arafa ka cide to arafa ka ya tege korta ka do ki bi tege korta marwa ka ki tege korta ka do ki bi tege korta arafa safa kuluka ki tege korta ka do ke ibi tege korta niye jamarati jamratul wa niyo o fili kat sani kata chamache tana ka bokko fe ki tege korta ka do ke nunu sabatira ci dembolo arafa do ya tege korta safa kuluka ya korta marwa ka ya ko tege korta donc minye jamarati ro ya tege korta sabatira ci dembolo yoro munu ibi tege korta ka do ke yoro dobe ama sabati cidenye duawu ke ama sabati ko ya tege korota iti tege korota ta ya laba ciden ki ka duawu ke ma ama sabati ko cide ta ya laba la ko ya tege korota suduro fulani nyugonche duawu be na ama sabati ko yoro la cidenya tege korota iti tege korota yoro la min tenni yoro yufana min tenni yoro uye lesri la ni be duawu ke ibi tege korota ni ciden ko do kon ni be duawu ke ni tege fense ki tege korta kala deli ko ala be malo ya kullan kolon sali wala don ke bawo ko cide mabalili ke tege korta la yoromi ni be duawu ke lesri la adagari ki tege korta ni tege korta basitila wala ode ya to don ke bawo do ko ni be duawu ke salli wele ko fe ki tege korta ka duawu ke basitila bo ko bali bilasirali juman bambolo akacha betede mo chaman be
jankon ka jamana kono nu ye qur'ana durusi yere kortani yere bonya be dowla fo ado bu yere jate doni ke bagay fu bu yere bila komi bombaji place ku yere mina komi fawjani ambe mum fo wala ne nesi hachaman ko la ya nesi hachama nya fo ku be qur'ana dunke ya min fo dobu kaman korota ku yere bonya mugo kanaye qur'ana dunke yate komi ko qur'ana bin kunna aka harafu tilelendo mbolo akalan chogo nyuma bin mbolo nkan kadi ala qur'ana dunke yato yede ko bun khaymu ko qur'ana dunke ya yede mugo min ye qur'ana iya ewa ado iya qur'ana mana do min be qur'ana kono ye barake naye ako ede togo ye qur'ana dunke hari na ya sura durusilenti bodo ako me mogo min te qur'ana mana do min be qur'ana kono itake ka barake naye ako ete qur'ana dunke ye hari na ya soro eye qur'ana durusi iya ka harafu jo komi binye kala ete qur'ana dunke wala ani aka famu fana sheikhul islam ibn taymiya ko mugo be se ka qur'ana durusi ni ta corona mano do te barake nay kun finde ye ikani yere jate kalambayre iye kun finde abata yorojuma wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya suratul baqara kono akwala kitabe dunke wala gosi ako kitabe dunke kalambali bula foyitu bolo fo ewa tawreta kolonje durusili doronde bu kunna kitabe dunken kunfiun bola kalambali bola foyitu bolo fo tawreta kolonje durusili kunna akoni ala ye kitabe dunke tawreta tegul lagosi ni nye tawreta be munun kunna nuta mana do sheikh silabun temiya ko bo chogo kelena silama fana bo chogo de la ni silama min nin qur'ana durusi ita kordo ita mana do ima barake nay kunfinde ye kani rejjate karamo de kalambali de ye kunfi har ni tara abdurrahman sadi ka tawsirta tafsir karimur rahman fi tafsir kalamul mannan ni ayat tawsira be kuma infoye ayay fayda wala mugo ko fam ni qur'ana durusi dro o mike doni ke bagaya de hera ko ni bi bolo ye hera chaman soro hera bi bolo ipi janto hera ina qur'ana yere dunke amba aisha to tumamu ye anyini ka ciden jogo tunye munya ko kana khuluqul qur'an ako ciden jogo tunye qur'ana de ni ye qur'ana durusi ikanka ke awajibrai kanka ke dusukun kala shi bagade qur'ana be nyamrani ode ikanka ke mugo majigilende ode be qur'ana kono mugo majigile ikanka ke yere korosi bagade ode be qur'ana kono ikanka ke ala batola de ode be qur'ana kono nafila salli farda sallu janko jama salli ka korosi ka fardaw salli ka nafilaw ke sufila la ka jikru ke ka nafilaw ke ikanka ke ode jogo nyuman tigi ni qur'ana durusi kanka ke ode me mogo chama qur'ana durusi baga chama fule foy mangela bulo har ka fardaw sallo yere de ka gela bulo qur'ana durusi la joli joli be nu be sinogo fajiri ka goronto mogo beta sallim misir la kana dalen soro o qur'ana durusi mun nafa qur'ana durusi la min be sinogo ka bo fajiri ma o qur'ana durusi be munya ni ye qur'ana durusi kanka ke farda sallim matrafa bagade me demsen chaman be ye qur'ana durusi hari farda salli ka geluma kuma mana nafila salli ko ni lamene ubedda ka sinogo ka goronto sariya kitabu te se kan lajje ka dina nyanyini jikru te se ka ke sufen nafila te ahmad ibn hanbali kalanden do della katabo ahmad ibn hanbali la kalanden sira yoromi ahmad yem minan fajila ka shiga koro pour sufela na wulila abe salijita kan nafila ke fajiri wakati ahmad tara kalanden kunu aye jin sura chogola ama wuli sufe ka salijita ka salamra ko talibul ilmu la yaqumu fil layl talibul ilmu la yaqumu fil layl aya tege konko kata
aku doni ñinina ete suufe nafila ke doni ñinina ete salli suufe kalande ete salli suufe o tumbe wolu yebbelo kaba ko de i kanki majjigi de mais a y'a fo cogo min ne della ka fo siɲa caman deresow la bilasiralenw la caman fule ni kuranna duruse b'u bolo yɛrɛ bonya mun b'u la olu yɛrɛ bolo dɔɔni min bɛ olu bolo a tɛ bunbaji bolo a tɛ fawjani bolo u y'u yɛrɛ ta k'u yɛrɛ bila palasi la u ma hari surunya palasi min na e tɛ se k'u bilasira dɛ kuranna bɛ minnu kun na n'u bɛna nafila kɛ tarawihi kɛ n'aw ye ou bien tan laba salli kɛ n'aw ye hari min ka fini fufulen don e tɛ se ka bilasira dɛ hari i kelen n'a kelen n'i y'a bilasira karamɔgɔkɛ donc i ka fini fufulen don de an kɔni ma kala mais a bila n'i ma kala a ma ba wa e ma kala e bɛna ne bilasira cogo di hari i kelen n'a kelen a b'a kɛ kɛlɛ ye i bolo janko k'a fɔ jama kɔni lamɛnɛ yɛrɛ bonya min b'o la yɛrɛ kɔrɔtani min b'o la o dan tɛmɛnen don dɛ awa dɔw b'u yɛrɛ fasamanta o dɔw nu minnu ye kuranna durusa caman bɛ a fa t'a bolo foyi ye ni fa ni kuranna t'a kun na wa fa t'a bolo foyi ye ale bolo yɛrɛ fa ye kunfin yɛrɛ dɛ kalanbali a lagosilen t'a bolo a t'a jate foyi la yɛrɛ a caman bɛ mun wele ka t'u ma fana dangadenya fa dɔgɔya ba dɔgɔya ewa cɛkɔrɔba dɔgɔya makɔrɔba dɔgɔya o b'a caman na o yɛrɛ bonya a ye min fɔ an bɛ mun fɔ ni kuranna durusi cogo minnu filɛ jamana kɔnɔ tɔ ka jɔ de don kuranna ka ɲi n'i ye kuranna kala kuranna kan k'i dila de k'i jogo de ɲɛ mais kuranna bɛ e ba farada sali de ma kuma mana nafila sali ma kuranna bɛ kɛ sababu b'i kɔrɔta i bangebaga de kan ko jate i t'o jate foyi ye k'o kɛ komi mɔgɔ fu kuranna bɛ e bila de e bɛ sali alimami min kɔfɛ misiri la ni kuranna t'a kun na dɔrɔn a b'a jate ale bɛ min dɔn alimami t'o dɔn walima min tɛ se ka bilasira dɛ parce que kuranna tɛ e kun na u bɛ taa yɛlɛ kɔfɛ ko haja hurufu haja jayidi fo u bɛ taa ka ɲɔgɔn yɛlɛ n'u bɛ yɛlɛ e la quoi ko i ka harafu man ɲi i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw harafu man ɲi Ibn Qayyim ye min fɔ e min ka harafu bɛ ko biɲɛ kala de ala fɛ min bɛ i n'a cɛ ala fɛ ala b'a fɛ ka tɛmɛ ka komi sanni dugu parce que ka harafu tile min filɛ nin ye dusukun kalasi baliya min b'i la yɛrɛ bonya min b'i la yɛrɛ kɔrɔta min b'i la awa caman filɛ misiriw la dusukun kalasilen tɛ dɛ u bɛ misiriw la min kama dɔrɔn nafolo i m'a ye misiri ni aw tɛ se ka miliyɔnw fara ɲɔgɔn kan ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ min kan ka di aw t'o sɔrɔ patron misiriw de bɛ kandiyabagaw sɔrɔ minnu kan ka di patron misiriw de b'olu sɔrɔ mais aw minnu ka misiri la a bɛ fara ɲɔgɔn kan waa kelen de a ye alimamiw dɛmɛ ayi e tɛ mɔgɔ sɔrɔ minnu kan ka di e tɛ olu sɔrɔ dɛ kandiyabagaw bɛ taa patron misiriw de la ni ɲin kuranna durusi sugu jumɛn ye ni e ka sali ni e ka kalan kɛra e bɛ kalan min kɛ ni mɔgɔw ye wari de bɛ ɲini o la o fana bɛ kɛ wari ɲini o de y'a to Abdulayi bin Masudu ko don dɔ la sɛbɛw ma a ko a ye kuranna kala ka baara kɛ n'a ye sani mɔgɔw kana n'u bɛ kuranna kala ka diɲɛ de ɲini n'a ye o de kɛra an tile ta ye an bɛ ala de deli ala ka dusunkalasi d'a ma ala ka majigi d'a ma yɛrɛ majigi ala k'o d'a ma n ye kuranna durusi a ye n ye karamɔgɔ ye ani n ye dɔɔnikɛbaga ye k'o kɛlɛnw tɛ dɛ n'i y'a ye an ka jamana ɲagamira an ye nin bɛɛ de ɲagami anw bolo kuranna durusibaga mufti do min ka kutuba ka ɲi dɔrɔn mufti do alimu do min ka arabu kan ka ɲi dɔrɔn o kɛra alimu ye an man dɔɔnikɛbaga nin bɛɛ don ɲɔgɔn na ciiden fana nin fa ko wagati bɛna kalanbaga ka ca min fugahaw ka dɔgɔ n kalannen don n bɛ se arabu kan na n bɛ se luga na n bɛ se nahawu la arabu kan ka ɲi n bolo n ka kutuba ka ɲi n bɛ se kuma la waaju la n bɛ se ka mɔgɔw waaju fo u bɛ kasi kuranna bin kun na n bɛ se a kalan ɲɔgɔn caman nin bɛɛ ni fugahaw tɛ kɛ nin bɛɛ ni dɔɔnikɛbaga tɛ kelen ye nin si ni dɔɔnikɛbaga tɛ kelen ye dɔɔnikɛbaga b'a dama de ninnu b'a dama de mais an ka jama ye nin bɛɛ de ɲagami ninnu de b'an bɔ ɲɔgɔn na hari ni mɔgɔ min ni jama dala yɔrɔ n'u ye kuma d'a ma dɔrɔn a ye arabu kan fɔ ka ɲɛ dɔrɔn mɔgɔw b'o jate bunbaje u b'o bila fawjani ka palasi la sisan ale fana kɛra dɔɔnikɛbaga barangana ye a b'a yɛrɛ kɛ mufti de ye sisan
ka ñininka femmina abafo ube ni doni ka baba ima ye yere bonya min bu bolo haru ka karamo bolo munum be karamo qur'ana durusite ni yere bonya bu bolo u ka karamo fana chaman bo chogora ila rahim rabbi wala hinna karamo kelen kelen mununa ni bumbaji ka kuma do bila masaila do la sisa alete aya fode ate hadisa fode ate bumbaji no gonya doni ka baka kuma fode ale beta ka sabeli blaka shaygu yen min fo yanten minaye abanna ha Qur'ana aya tefo hadisa tefo anyona doni ka baka kuma tefo ale yere ka wiye arabu sabeli munun kara dorobe ma foi kala ni sabeli ute wiye arabu kan sabeli min kala doro beta ka sabeli do bila ka doro ka sapute ka taligu ke bumbaji ka kuma kate ale beta taligu ke bumbaji ka kuma kate ale beta faujani taligu ka kuma kate ka sori ba so bumbaji shi jera sambi wolon fula sambi kononto abin ni nyanyini ni da kitabu la doni ka kuma wala da sana ka fo ko fe ana fo me ale yurunin kele abeta ka rabu sebene imbila ka te ka taligu ka kiya ka lagosi balaw banka jamana kono de nunu nye balaw bade jamana in kono hada madin kelen ni hada madin ma kadara do ikabara yirela ikabare ka hakrina ikabare ka arayla awa ciiden nya fo diyan laban ko de law o yijabu kullu jirray bi rayhi ni haklina tigini ewa nu mugo kelen ni ikabalen be yirela ikabalen be hakrila ni nye halakiyere ambe ala deli ala kan kisala kan tanga donc ambe blasrali minke qur'ana durusi be hada maden dila kinyade mais ni qur'ana durusi be tinyade yere kado qur'ana durusi amanye de to ka jedo de iddu sukul ma khalasi ni iddu sukul khalasi qur'ana bi dilade subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk yin kali folo min kera ko do yenye kali ke abo daga mo ka bagan kan tige ka janaba toila basitala ibesaka bagan kan tige ka janaba toila basitola o yin kali folo na beke minye kunu yin kali min kera ka fo yala akramakumullah aba hakato niyem bogo tigini ka bogo tigini ya afuru do niya bogo tigini ya wuli joli min be bo obe chogodi joli lada joli kirita bolo bange joli kirita bolo mana ka toila ata salli bali ate sumbali lada joli kirita bolo bange joli kirita bolo me joli do joli min be ko ni hada made ni jogira joli min be bo ani o be de kiri kelege na kacha iba ko ikana salina ye puru kabo doni ke baw ka nyogon sosola me ni fitini do silamiya sariya jera ko ari nina salira basitala me abora yoro min koni na ya soro saliji bila be saliji chinya parce que ni fem bora ni boyoro fula nyefela ni kofela ni fem bora ni ulu ye doruna ya soro saliji bila saliji koni chiana ibe saliji kura ya me joli nyere na kacha kana salina ya ako kabo yerela puru kabo doni kabo ka nyogon sosola parce que doni kabo do boro ni joli min ni hada maden jogira joli min be bo na chayara asobilendo kana salina ka to yerela kana salla ka to ka finila doni kabo do boro fana joli min bo hada maden yerela chayara chogo asobilente ate salli chinya bo puru kabo doni kabo ka nyogon sosola na kacha ako menne akadogo ya fa kerola hari nino sallira fenti ka sallila ani nyinin kali min betugola ya do abijan kaw kan nyinin kali do be ya bo kali chaman cinyere ma maso kan nyinin kali njabi o do ya nyinin ka fana o do nyinin kali fana ko fe bo kali una nimma me vocal tiga vocal na na chogo me amba jabi o chogo kanyi ulu ye foro tigu wuye foro be ebolo ika sene mashe foro ima itake ka sene wori ko be ela fana ibeta na folo tigi do fe karasa ne makobe ni wori hakela ajuru donna nka foro fure ika sene ki na fa boala san saba
ni san saba dafara ibin ka foro sagima mbi ka juru sara a ube ni ka juru sara ibin ka foro sagima ale ye ɲininkali cogo la nin jaabi cogo nin bɛ se ka jaabi ni ɲininkali ibn Usaymin ɲininkara nin na fatawa nuru ala darb dɔw y'a ɲininka ni ɲininkali yɛrɛ la an ye forotigi de ma kote foro in na ka sɛnɛ mɛ nafoloko bɛ n na n bɛ taa setigi dɔ fɛ juru dɔ n na n ka foro filɛ n b'a d'i ma i bɛ sɛnɛ k'a la san 3 ni n y'i ka juru sara i bɛ n ka foro segin ma ibn Usaymin ko a ko nin baara cogo min filɛ nin ye la yazuz a ko nin tɛ daga parce que nin ye de nafolotigi filɛ ka juru de don fanta in na juru min n'a ye nafa sama kana yɛrɛ ma kullu kharaj jarra nafwa fa huwa riba a ko dɔɔnikibaw ko juru dɔ ni e ye juru dɔ mɔgɔ la pour ka nafa dɔ de sama kana yɛrɛ ma o juru dɔ ye riba ye nin juru dɔ sugu nin tɛ bɛɛ riba de don a ko a misaliya bɛ komi sisan ni e nana se mɔgɔ ma ka wari kɛ ka wari dɔ sa o bɛ kɛ cogo di falen i ko karisa sefa wata ma ko bɛ sefa wata wa fula de bɛ n bolo sefa wata mais ma ko bɛ wata in 200 la sisan mais wata sefa in wata 200 di ne ma sa kɔfɛ ni n ye ka wata in 200 sɔrɔ n bɛna d'i ma nin bɛ daga wa a bɛ daga nin ye sarafu de nin tɛ daga o haram riba b'a la a ko mais ni nana mɔgɔ ma sisan karisa wata juru dɔ ne la ni n ye ka wata sɔrɔ n bɛna sara a dagara wa ma daga a dagara wala ni i kɔni foro in juru dira e ma e ye wari t'a bolo ni juru tɔgɔ de ka foro in d'a ma pour a ka sɛnɛ kɛ a fana jɛnna n'o ye riba don parce que ni nafolotigi filɛ ni e m'i ka foro in d'a ma ale k'a sɛnɛ ka nafa sɔrɔ a la a tɛ juru dɔ i la wala ale ye juru dɔ i la mun na a bɛ nafa min sɔrɔ foro in sɛnɛni la donc nin ye kullu qardi jarra nafwa fa huwa riba nin tɛ daga dɛ nin ye riba ye a tɛ bɛn hari kɔfɛ u y'a ɲininka a ko yala nin ni arahanu tɛ kelen ye ko mun bɛ nin ni arahanu bɔ ɲɔgɔn na maana k'i ka foro di mɔgɔ ma garanti la o ni nin bɛ bɔ ɲɔgɔn na fara ko juma différence bɛ ni ɲɔgɔn cɛ a ko a ko k'i ka foro di mɔgɔ ma garanti la différence min b'a ni nin cɛ e y'i ka foro min di ewa i ka jurumantigi ma garanti la foro in bɛ e taɲa de la foro in dira min ma garanti la a tɛ se ka baara si k'a la ale t'a kɔrɔ de ye dɔrɔn foro in dira ma garanti la ni e ma se k'a ka juru sara i ka foro in bɛ fɛɛrɛ a b'a ka juru hakɛ ta ka bɔ a la k'i t'a tɔ sagi ma donc ale ta ye min ye garanti ta ye garanti bilala min kɔrɔ ale ta ye mun ye dɔrɔn ni karisa ma se k'i ka juru sara dɔrɔn n'a ka garanti fɛɛrɛ k'i ka juru bɔ a la garanti ta ye nin de mais min filɛ nin ye riba de ye a tɛ bɛn silamɛya sariya la kullu qardi jarra nafwa fa huwa riba bon ko mɔgɔ min aw juru bɛ ɲɔgɔn na e ka 1000 bɛ nin na ale ka 2000 bɛ e la e k'a fɔ sisan e ka 2000 min bɛ ne la n bɛ 1000 d'i ma n ka 1000 min bɛ la o na kɛ 2000 n'a ye baasi tɛ nin na sariya la baasi tɛ nin na parce que i ka juru min ba i ka 1000 de b'a la e ye nin d'a ma dɔrɔn a ko 1000 fara nin kan a bɛ kɛ 2000 ye baasi t'o la
bo ko do ko ni nana e kera masibo mana e ya sura almamini jama donna salli kono enye e faraluka almami tahiyya ke yoromi e tahiyya ka nofe me e ka tahiyya madafa almamu ya salamu bila ni e wolila to min bila ni ya sara tahiyya min madafa ibode dafa ube be tahiyya kura de kala e be tahiyya kura de kala tahiyya min madafa ite tugola ko dafa de e be tahiyya kura de kala ika salli laba ye tahiyya min kala almami nofeya iyo keni almami tugunyonya de oyi soroni almami tugunyonya de adafari bolo abis ayi soroni almami tugunyonya de odi ato adola ebe tahiyya ke yorola yoro mintika tahiyya yoro yere me ebe tahiyya kalmami tugunyonya de koso wala o tahiyya dafari bolo o tahiyya madafari bolo o tahiyya kera almami tugunyonya de koso donc o yere ni min to bila ni ya saraibi ka tahiyya dafari ndeke salli cogo juma bo ko ambalma ke do ko abe do kanye ala kan sara herala mba fo amina wala ka misluhu wala hu misluhu ndala delala po nyona ka fanaye ko anye ciden ka salli cogo do fo ka fo lesirite wulu la bidiyaw do yu faamu membe salli cogo juman fo ala ne nyana na ya sora ye dressing faamu salli cogo munun dagara o chaman de fora riyadi kono salli cogo munun mani o fora salli cogo munun kanyo o fora wulu de ne foyo asaka sage kato ma ko la medro bu banye kitabu min fo jilawli ifhami fi khairi salati wassalam ala khairi al-anam libul qayyim bul qayyim ye kitabu da folinde dilan ninka akato kitabu sa ko nyini salli cogo munun kanya abo soro kono ka soro deresula ado imamuna nawawi salli cogo munun kanya nya chaman fo ado bo ko adisa munun nana adisa chama nana chogo chama na ni mogo ye salira misiri la ni be sigi misiri kono ka farra sali wure makono junubu ya fa sababu do ko junubu ba bola wa junubu atala de fiyon fe nana ni ko sugu ko abe junubu ya fa junubu misewu de kodo wodi ya to ciden ko aljumu'atu ila aljumu'a ورمضان إلى رمضان والعمرة إلى العمرة وصلوات الخمس مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر كيرن كو جماني جمعة سنغلو سنغلو المراني المرة فرلا صلي دورني نيغون نونم بي جنوب ميسو يا فهذا مدني ني يرى كروسي جنوب باما donc ube junubu musewda yafa junubu bakoni ka yafa ibe tubi ka bola de kon nanjia tubu ibe tubo lawde be junubu ba yafa